Salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira ala kira ya kaira dare dare Muhammadu ya nemati enurullahi Muhammadu habiballahi Muhammadu takiyullahi Muhammadu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبارين شريف لا تي في لا جبغو مالكو كان فوليني ولي ماندو وي أوديتي أو منو سولينو شريف لا تي في لا وقتي بلا جلينا بي أغا واجولي كene ambe ko divar dugu min be wele ko koromokoro jamiatu ansardin tonde munun be ani nga fara yenkaw ni alamini bela jelinka u bela jelin fara la nyonga ka wajuli kene belebele sigi ka sani kira ka bangeni nusojali irali o hukum konna la bara in bela jelin kera desamur kalo samba fla ani muganduru konna la ko divar koromokoro bara in kene ka anga maba chaman tumeno ani anga karamogo ba chama bara nunu nundona ni walanda die min kera ambal mamso fe mi sorolo la anga je anga nyamado fe furumso ga ke afuru chega yala domini aflana ya fairabo aflana yesi yoro yana madama asawana ya fairabo anana igana don la kwa tesemi koro aloluna ya kalala ka dinala aworona ikle oni nyonja na ka tro kacha awolon flana igana gunu lankene maya ashegina na banana iba flake akononona I janta baroke wati la ikana to bulombulo nyonche atana yala kuma ilame ikana be walia tuma dole ba soro chiane tuma dole ba soro viale wala da flana oye chega hake amusoka afoloma yala badu fembela funa kala sosoy aflana I janta suno wati la na dominike wati asabana ya dambe tanga ki janta la demba ola anana ikana boka ta yala iche majin yala minima alona na boka ta baga yola ba blasra ka doau kanye na isogo ba kuna ben ni sonjai blasra li doau mi kalfa alami ma kalfa chen kataga ni nyumaye ka sogo ni nyumaye kana nyuma soro herela aworona ni setan iba deme ikana fo mogoma ikana kunala awolon flana ikana don la kwa tesemi koro ashegina ya so mogo mne ko mi so mogo akononona ikana ye glanya oni nyogonche atana ay do aw ke nyogonye زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. bange baga ka hage deka o e konodoy a folo u flala batoli ala siraka a flana ki yere majiguye a sabana ku bonya kuma ani barala a nanina ku ladumini segoni damairala a luruna ku fiara boy segoni damairala a worona ku frake nu banala a woloflana ka tora nyoni ka buka a shekina ku kaladu kan da fani ku teru boya a konodona ka duwa ku ya nasro islame e woloflai a folo dunia kanu a flana na fiya a sabana a shidia a nana galontiela a loruna kaba yerela yere buyenka a worona sinjitie a woloflana mo korofo tubi shanti kononanjala o ye wolonfila ye
a fɔlɔ ka nimisa ye jurumu min kɛ ka tɛmɛ, a filanan k'i mabɔ Ala sɔsɔ la, a sabanan ka tɔɲɔ ni fɛnw segin i tigi ma, a naaninan k'i cɛsiri kana segin kɔrɔlenw ma, a naaninan ka ŋaniya siri ka Ala yafa deli, a wɔɔrɔnan ka farida tɛmɛlenw sara, a wolonfilanan k'i ni karaba ka bila Ala bato sira kan. Walanda min bɛ ne bolo o ye walanda 2 ye. Walanda fɔlɔ ɲagata min bɛ seli lafiyalibaga kan. Ɲagata min bɛ seli lafiyalibaga kan ale ye 14 ye. A fɔlɔ a bɛ baraka bɔ si la, a filanan a bɛ mɔgɔ ɲuman ye cogo bɔ i ɲɛda la, a sabanan i tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ i ka baarakɛlaw na, a naaninan i ka dugawu tɛ minɛ, a duurunan i tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ nabiɲumanw ka dugawu kɛli na, a wɔɔrɔnan i bɛ sa i jasile, a wolonfilanan i bɛ sa i kɔngɔtɔ, a seeginan i bɛ sa i minɔgɔtɔ, a kɔnɔntɔnnan kaburu bɛ kori da la, a tannan tasuma ye mɛnɛ i kaburu la, a 11nan mɛlɛkɛw b'i ɲagata, a 12nan i ka fɛsɛfɛsɛ bɛ gɛlɛya, a 13nan n dalibaga masa bɛ dimi kɔrɔ, a 14nan i bɛ dumi jahanama kɔnɔ bari silamɛw sabati yɔrɔ jugu danna Ala k'an tanga ka bɔ a ma. Bismillahi rahmani rahim. Ya ayyuhan nabiyyu iza ja'akal mu'minatu yubayunaka alla an la yushrikuna billahi shay'an wala yasrikuna wala yazinuna wala yaqtuluna hawladahuna wala yatina bibutani yaftarnahu baina aydihina wa arjulina wala nashiyanaka fi ma'rufin fabayyuhunna wastakfir lahunna Allahu inna Allaha ghafurun rahim. Ya Ala ka kira ni muso nani ma ko bina baya kɛ kira bolo k'i ka fɔ ye ko kali ko ti fila fara e Ala kan abada ko kali ko ti siɲali kɛ ko kali ko ti jɛnɛya kɛ ko kali ko tɛ o denw faga ko kali ko tɛ na namara ye tɔgɔ kɔrɔ o ni o senw kɔrɔ ko kali ko ni Alakira Muhamadu y'o bila baara ɲuman min na ko b'o kɛ Alakira Muhamadu k'i ko ka sanni feerew minɛw ye i ka ne Ala yafa delo i ka dɔn ne Ala ne de ye yafa mansa ye wa ne de ye hinɛ mansa ye. Tele tɛ jɔ jamakuru 7 min kɔ lara jɔ don. A fɔlɔ alimami ladiri, a filanan denmisɛn min ye a ka denmisɛnya kɛ Ala ko la, a sabanan mɔgɔ min dusukun nɔrɔ de misiri la, a naaninan mɔgɔ 2 min ye ɲɔgɔn kanu Ala kama, a duurunan mɔgɔ min bɛ sigi a kelen ka miiri Ala ka se la f'a ɲɛci bɛ bɔ, a wɔɔrɔnan muso cɛman min y'a fɔ cɛ ma ko a ka kanfo ale fɛ ni cɛ ko a ma muso ne bɛ siran Alahu taala ɲɛ, a wolonfilanan mɔgɔ min bɛ saraka bɔ n'a kinibolo ye ka taa sɔrɔ a numabolo ma bɔ a kalama. O de ye kunnagoya taamasiyɛn. Kunnagoya taamasiyɛn o ye 11 ye. A fɔlɔ ka ɲinɛ saya kɔ. Sabula n'i ma ɲinɛ saya kɔ i tɛ wale jugu kɛ. N'i bɛ wale jugu la ni hakili jigira saya la i bɛ sɔn ka tubi ka sɛgɛn Ala ma. Mɔgɔ min ka baara de b'o ye n'a ma dabila i laban kunna bɛ goya. A filanan ka kɛ tigɛma gɛlɛn ye. Mɔgɔ min t'a mara kɔlɔsi a mako tɛ o ka musakaw la. N'i ma dabila a laban bɛ kɛ kunnago ye. A sabanan ka kɛ maalakolo taamaɲɔgɔn ye. Ele yɛrɛ bɛ jogo kan i bɛ tugu maalakolo kɔ a laban yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka kɛ jogo jugu ye. Ni mɔgɔ min ma dabila a laban bɛ kɛ kunnago ye. A naaninan ka kɛ waso bandi ye. I n'a fɔ Ala ka jɔyɔrɔ dɔ d'i ma i bɛ to ka waso n'a ye n'Ala ka nɛɛmaw ye. Sun fada o ye 3 ye. A fɔlɔ k'i ŋaniya sanuya ka bɔ su tiɲɛfɛn bɛɛ lajɛlen ma. A fɔlɔ k'i ŋaniya siri, a filanan k'i yɛrɛ tanga ka bɔ su tiɲɛfɛn bɛɛ lajɛlen ma, a sabanan k'a daminɛ tile bɔ wagati ma ka taa bɛn tile benni ma. Bisimilahi rahmani rahim. Sura min tun bɛ ne bolo bi su na o de ye suratu rahman ye. Ar-Rahman allamal Qur'an kalakal insan allamahul bayan ashamsu wal kamaru bi uziban wan najmu was sajaru yasjudan was samaa rafaha wa wada al mizan alla tatgaw fi mizan
وأقيموا وزن بالقسط ولا تكسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيه فاكهة والنخل ذات الأكمام وحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. walanda din nun tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Ustazul Fadil ale ye bilasirali belebele kɛ fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. ɲɔgɔnw tun bɛ cogo min n'Ala sɔnna an da bɛna s'a ma ni jogo tiɲɛna fɛn bɛɛ tiɲɛna ni jogo tiɲɛna adamaden ka silamɛya tiɲɛna ni jogo tiɲɛna foyi tɛ dilan jogo ɲumanya a bɛ fɛn min se adamaden ma jogo juguya t'o se adamaden ma madenw a ye kulanna bɛɛ lajɛ sura 100 ani sura 14 o sura 100 ni sura 14 na Allahu Taala ye cila mangutu ni jogo de ye jogo dama wa innaka la khuluqul azim. Ala ko Muhammadu nkarlanga ala yala Muhammadu jogo kabbo iye jogo batigi ye ja jogo ye ko bay mais ala filɛ a makila mangutu ni foyi ye a y'a mangutu n'a ka jogo batigiya de ye mais ni adamadenw jogo lajɛ bi adamadenw jogo tiɲɛna ka sɔrɔ ala y'a ka ciden o ciden ci a y'a bɛɛ ci ni jogo ye wa a y'a bɛɛ mangutu ni jogo ye min nin d'i ma sani an ka timi ni walada ye n'i ye suratu Mariyama lajɛ ala ka namiɲumanbaw a n'a ka ciden belebelebaw suratu Mariyama kɔnɔ a kɛni min k'o ta kelen kelen wa a y'u bɛɛ ta n'u jogo de ye a b'a la k'u jogo le lakale an ye kuranɛ kɔnɔ suratu Mariyama kɔnɔ ala ko waskuru fil kitabi Ibrahima ala ko Muhammadu kana ɲina dɛ i janto Ibrahima na Ibrahima kofɔ i hakili to Ibrahima na mais ala munna an b'an janto Ibrahimu na a y'a likaba jɔli min kɛ wa ala ko ayi a y'a demina ni min kɛ ko a b'a kantigɛ ala ye o kama ala ko ayi ala ko i janto Ibrahima na munna a y'a den tali min kɛ a n'a muso tali min kɛ ka t'u bila wula kɔnɔ na n'o ye Maka ye ala o de kama wa ala ko ayi ala y'a wele min kɛ k'u tericɛ don o de kama ala ko ayi mais ala munna an kana ɲina Ibrahima kɔ ala ko lianahu kana sidikan nabiyya a ko kun min na wa kana ɲina Ibrahima kɔ ko Ibrahima bɛ tiɲɛ fɔ ko Ibrahima ye tiɲɛ fɔla ye ko Ibrahima tɛ nkalon tigɛ Ibrahima bɛ tiɲɛ de fɔ manimacɛ nin ye bamuru da fila ye ka d'i ma bamuru fankelen bɛ mun d'i ma tiɲɛ fɔlaw ko ka di ni ala ye fan dɔ nin bɛ mun d'i ma nkalontigɛlaw ko ka go ni ala ye bon i ka adamadenw lajɛ bi bani anw ka baarada ye mun ye bi nkalontigɛ mais ala filɛ k'a ka ciden belebele dɔ mangutu ni tiɲɛ fɔ de ye mais anw balo ye nkalontigɛ ye an bɛ tile ka nkalon tigɛ an bɛ si ka nkalon tigɛ mais ka sɔrɔ ala filɛ ka Ibrahima mangutu ni tiɲɛ fɔ ye ka sɔrɔ ala ko a teri don mais a ma mangutu ko n teri don a y'a mangutu de ko a bɛ tiɲɛ fɔ Ibrahima bɛ tiɲɛ fɔla ye Musa bɛ yen ala ko waskuru fil kitabi Musa ala ko Muhammadu kana ɲina Musa kɔ dɛ Musa fana bɛ yen i janto Musa la i hakili to Musa la ala munna
ala ini Musa tun bɛ kuma min kɛ wa ala ko ayi ala Firauna halakila a bɔra min kɛ baji la o kama ala ko ayi ala ye tɔɔrɔtu dili min kɛ Musa ma o kama wa ala ko ayi mais ala munna an kana ɲina Musa kɔ ala ko liyanahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya ngo kumina kana ɲina Musa kɔ ko Musa kɔnɔ jɛlen don Musa tɛ hasidi ye n'a ye hɛrɛ sɔrɔ a hakili bɛ jigin a baden na ala ye Musa kɛ ciden ye Musa ko ala e ka sɔnni belebeleba de ye k'i ka jɔn kɛ e ala ka ciden ye ala i ye bonya min kɛ a diyala n ye ala m'a ɲini fɛ manimacɛ Haruna fara n kan an ka t'i ka ci lase Firawuna ma ala ye Haruna kɛ nami ɲuman ye k'a kɛ ciden ye k'a fara a balimacɛ kan n'o ye Musa ye o fila tala ka taa ala ka ci lase Firawuna ma Musa ko hasidi tɛ ko Musa kɔnɔ jɛlen don ɔ madenw anw bɛ cogo di yala anw kɔnɔ jɛlen don wa anw kɔnɔ jɛlen don Musa filɛ ka mankutu ni kɔnɔna jɛya ye ko hasidi tɛ mais anw filɛ hasidiya bɛ ɲini k'anw ta ca si tɛ si fɛ kɔnti tɛ ɲɔgɔn fɛ ni tɛ ɲɔgɔn fɛ Misiri kɔnɔ mɔgɔw bɛ Misiri kɔnɔ n'i ye imamu di u ma imamu bɛɛ t'u bɔ anw b'a la ka ɲɔgɔn hasidiya si man di si ye ni min ye hɛrɛ sɔrɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan ko an k'o ka hɛrɛ tiɲɛ mais ala filɛ ka Musa mankutu ni kɔnɔna jɛya ye ko hasidi tɛ k'a sɔrɔ Musa ni ala tun bɛ kuma ala tun bɛ kuma Musa fɛ ni Musa mako jɔla ala la a bɛ taa jɔturu sini na kuru kan a bɛ kuma ala fɛ ala b'a jaabi mais ala ma Musa mankutu ni nin ye a y'a mankutu ni min ye o de ye kɔnɔna jɛya ye o la an ba dɔn an y'an kɔnɔ jɛya an y'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye an ye hasidiya dabila hasidiya tɛ foyi ɲɛ mako sado an ye ɲɛngoya dabila an ye kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye don da kelen an ye bɔ da kelen n'o kɛla an bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais k'an to nin cogo na ta si tɛ si fɛ si tɛ si ka hɛrɛ fɛ wallahi an mako bɛ hɛrɛ min na ala t'a di ala ye Musa mankutu ni ne ye jogo nin ye bamuru da fila ye ka d'i ma mɔgɔ kɔnɔna jɛw ko ka di ni ala ye fandɔn bɛ mun d'i ma mɔgɔ kɔnɔ juguw ko ka go ni ala ye n'o ye hasidiw ye nin ye Musa ye Ismaila don nin bɛɛ bɛ suratu Mariyama de kɔnɔ a tugu-tuguni bɛ ɲɔgɔn na ala ko waskuru fil kitabi Ismaila ala ko kana ɲina Ismaila kɔ dɛ ko Ismaila yɛrɛ fana bɛ yen ala munna a y'a fa dɛmɛli min kɛ alikaba jɔ la ala ko ayi ala a fa y'a bilali min kɛ ko a b'a kantigɛ ala ye o kama ala ko ayi ala cila mɔcɛya bɛ se min kɛ Ismaila ma o kama ala ko ayi ala i ye Zamzamu ji poyi Ismaila ye sen kɔrɔ min kɛ o kama ala ko ayi mais ala munna sabu Ismaila tumana min n'a fa y'a minɛ ko a b'a kantigɛ ala ye a fa ko a ye a ko n den min n'i kantigɛ ala ye Ismaila ye mun fɔ a fa ye qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni ya insha Allah min as-sabirin a ko a fa ye a ko n fa ni a ye ɲamariyala min na n'o de ye ne kana tigɛli ye ala ye n fa ne sɔnni don koyi
ne tɛ ko bɔ i ta la dɛ ne ye duga den de ye ne tɛ danga den ye ala ni ala ko de i ka ne kana tigɛ ale ala ye n fa n sɔnna i bɛna n sabarini sɔrɔ i bɛna n sɔrɔ sabari jɔnw na ala o de kama ala ko ayi mais ala munna liyanahu kana sadiqa alwa'du wa kana ar-rasul an-nabiyya يا فم ليناه كان صادق الوعد وكان الرسول النبي كو إسماعيل إليدو دفباي كنا إليدو تا أبا دفا ملوم ليدو بيا النبي وا أنت ليدو دفا نانيا تاما بروتو أنت إيري ريسبكتي nan be na wati minga ko ni meke ni wati otike wati an yɛrɛ ɲuman na ko air africain air africain tɛ yen dɛ lɛri ye lɛri de ye a y'a jija n'a ye bɛnkan min ta ni ɲɔgɔn cɛ n'a waati sera a y'a dafa nin ne ye leyidu dafa ye mɛ anw bɛ bɛnkanw ta an t'a dafa an bɛ ɛri di ɲɔgɔn ma an t'a respecté manima cɛ i ma leyidu dafa dɛ a y'a janto ɛri la farafinw mako tɛ ɛri la farafinw jan tɛ ɛri la ala filɛ ka ismaila mangutu ni leyidu dafa ye ko a bɛ leyidu dafa nin ye bamuru da fila ye ka d'i ma fankelen bɛ mun d'i ma leyidu dafabaw ko ka di ne ala ye a yɛlɛma fantan bɛ mun d'i ma leyidu dafabariw ko ka go ne ala ye wa ya maryam ibnata imran ala ko muhammadu maryama bɛ yen dɛ imrana den kana ɲinɛ a kɔ dɛ ko a bɛ yen ala munna domini tun bɛ bɔ sanfɛ min kɛ k'a d'a ma o kama ala ko ayi a ye seyidina isa bangelen min kɛ o kama ala ko ayi mɛ ala munna an kana ɲinɛ mariyama kɔ kuranna kitabu min b'u bolo o ye injila ye kuranna de bɛ anw bolo ala munna an kana ɲinɛ mariyama kɔ alati ahsanati farijaha ala ko kumina ngo kana ɲinɛ mariyama kɔ ko mariyama y'a ka tagafɛ bɔrɔ latanga ko mariyama tɛ jɛnɛyakɛla ye a y'a ka tagafɛ bɔrɔ latanga o la i janto a la kana ɲinɛ a kɔ i hakili jigi mariyama na sabu a y'a ka tagafɛ bɔrɔ latanga a ka tagafɛ bɔrɔ ma fɔ ni jɛsi ye madenw bamuru da fila fankelen bɛ mun d'i ma muso tagafɛ bɔrɔ latanganaw olu ko ka di ne ala ye cɛ kurusi jira latanganaw olu ko ka di ne ala ye a yɛlɛma fantan bɛ mun d'i ma muso tagafɛ c'est à dire muso jɛnɛyakɛlaw cɛ jɛnɛyakɛlaw olu ko ka go ne ala ye madenw a y'a filɛ jogo dama ala filɛ ka ninnu bɛɛ mankutu ni jogo de ye jogo wa cila yɛrɛ mankutula n'o jogo de ye cila tun ye mɔgɔ ye cila muhamadu ka bon dɛrɛ a ka bon ala bolo kojugu o de la burudatigi b'a f'u ye ko fa ina fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'arrib anhu natiqun bi fammin a ko cila ka fisamandiya ko danfɛ si tɛ yen min bɛ se ka cila ka fisamandiya fɔ ka s'a dan na da si tɛ yen i bɛ dɔ de fɔ cila ka bon ala y'a bonya cila jogo tun ka bon jogo batigi don cila muhamadu tun ye mɔgɔ ye dugaden don a fa filaw
a ba filaw a tun b'olu bonya don dɔ la musokɔrɔba dɔ musokɔrɔba a na bɛn ni cila ye doni b'a kun cila ka dugadenya lajɛ a bɛnna ni musokɔrɔba ye doni bɛ musokɔrɔba kun n'anw don an bɛ timi o cila y'i jɔ a ko musokɔrɔba ye a ko i ka doni di yan n bɛ taa jigin i ka so cila ye musokɔrɔba ka doni ta a ko musokɔrɔba ye a ko n bɛna bila i ɲɛfɛ ne bɛ t'u kɔ i bɛ sira jira n na i janto nin na sariya kɔnɔ n'i donna dugu la i tɛ yɔrɔ min dɔn n'o ye musomanin dɔ bila i ɲɛ ko a ka taa sira jira i la ka n'a to a ka bila i ɲɛ dɛ e ka c'est-à-dire e de ka bila ɲɛfɛ ale ka to kɔfɛ a ka sira jira i la sabu n'i tugula a nɔfɛ n'ala ma fara i kan sitana bɛna ni hakilina dɔ ye ka don i la o la cila bilala musokɔrɔba ɲɛfɛ o b'a la ka taa musokɔrɔba tumana min n'o sera musokɔrɔba ka yɔrɔ la musokɔrɔba ko cila ye ko n ka yɔrɔ de i y'a ye cila ye musokɔrɔba ka doni bila musokɔrɔba mina duwawu de kɛ cila ye sisan a ko n den a ko kanbelenin dɔ wuli ni bɛ an ka dugu la yan n'o ye Maka ye ko a kɛnin bɛ k'an ka boliw dɔgɔya a kɛnin bɛ ka cɛkɔrɔbaw dɔgɔya a kɛnin bɛ ka musokɔrɔbaw dɔgɔya n den n bɛ duwawu min k'i ye i n'a kanbelen tɔgɔ kana bɛn i n'a kana ɲɔgɔn ye musokɔrɔba tilala ka kumaw na cila ye musokɔrɔba ɲininka a ko yala i kan bɛ kanbelen min ma ko a bɛ cɛkɔrɔbaw dɔgɔya a bɛ musokɔrɔbaw dɔgɔya ko yala n'i y'o kanbelen yɛrɛ ye i b'a dɔn wa a ko n karila an ka boliw la n t'a fɛ yɛrɛ ne n'a ka ɲɔgɔn ye cila ko i t'a fɛ i n'a ka ɲɔgɔn ye a ko ɔhɔ a ko i kan bɛ kanbelen min ma ko a bɛ cɛkɔrɔbaw dɔgɔya ko i kan bɛ kanbelen min ma ko a ko k'u bɛ a bɛ cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw dɔgɔya ko ne don musokɔrɔba ko a ko tiɲɛ yɛrɛ la o ye nkalon da i la a ko tiɲɛ tɛ ko sabu min fɔla n'o tun ye tiɲɛ ye e tun tɛ ne musokɔrɔba ka doni ta ka n'a bila n ka so o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen foli ni tanuni ni waleɲumandɔn kan o caman kɛra an ka maaba welelenw fɛ fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛma da olu fɛ bɛɛ lajɛlen fo minnu bɔla yɔrɔ jan ani minnu bɔla yɔrɔ suru an b'o bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka dugutigiw bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka imamuw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ tila an b'an balakaw fo ani kɛnɛ labɛnbagaw an b'o bɛɛ lajɛlen fo ka tila kɛnɛ labɛnna cogoya min na minnu ye dɛmɛ kɛ pour que karamakɛ sera ka se sɔrɔ ka se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ an b'o bɛɛ lajɛlen fo ani ka tila k'an ka karamɔgɔ joona min ye wazu kɛ min ye Dawudu Banba an b'a fo ka barika da ka waleɲuman dɔn ani min yɛrɛ fana bɛna wazu yɛrɛ laban n'o b'an ka Sheikh Imam Sanus Banse an b'a fo ka barika da inshallah an bɛna kuma sonsorin yɔrɔ na hali bi an nana hɛrɛ la yarabi ala k'an bɛɛ se hɛrɛ la an kɛ a mɛnbaga ye k'an kɛ a kɛbaga ye ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ka ɲini ala tala fɛ an karamɔgɔcɛ a ka malodi ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala k'a d'an ma an b'an karamɔgɔ fɔlɔ min ye wanjuli kɛ an b'a fo ka barika da ko ala k'a sara ala ka dɔ fara dɔɔni kan min fana bɛna wanjuli filanan kɛ an b'a fo ka barika da ka ɲini ala tala fɛ ala ka nɛn sabati bɔ filɛ ani muru bɔra Abijan ka bɛɛ lajɛlen fo ani Yamusukuru ani Bosokoro an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ nin jɔyɔrɔ min na an bɛ parent ta jɔyɔrɔ la n'o ye Burama Jara ala ka dayɔrɔ nɛɛmɛ a ye nin baara min ju tigɛ ni karamɔgɔ Kumara ye
an bɛ kumare fo k'a ma kɛ fitiriwale ye i ni mɔgɔ dɔ bɛ jɔ a ɲɛnama n'a fatura i b'i kɔ don a kɔmɔgɔw la a ye nin jɔyɔrɔ min ta ka parrain jɔyɔrɔ min ta ka di Burama Jara ma n'ale jɔra jigiya la ka taa se a fatuli ma karamɔgɔ kumare fana ko ale n'a y'a daminɛ bon kɔnɔ ka sɔrɔ mɔgɔ t'a kalama ka na bɔ kɛnɛ kan bon o sababu kama ale tɛ se ka ɲinɛ a dɔgɔninw kɔ ale fana y'a bonya ta k'a di a dɔgɔkɛ Baba n'a dɔgɔkɛ Madu ma ko u fana ale tɛ kɛ fitiriwale ye Jara y'ale dɛmɛ nin baaraw na kabi bon kɔnɔ fo ka bɔ kɛnɛ ma ka baara in fana courage don ale ma kɔnɔ ka nafolo minnu bɔr'u fɛ fana ka caman bila nɔ na an mana karamɔgɔkɛ fo n'o ye Bɔnsa Bamba ye o bɔra ka laseli minnu kɛ Ala ka mɛn tulo d'a ma sara de bɛ Ala Taala le bolo min bɛna yɛlɛ tabali kan n'o yɛrɛ an balimakɛ ye n'o ye Alaji Sanusi Adama Banse ye donc a bɛna min fɔ Ala ka fɔta ni sababa bɛɛ Jumamaw natɔ sɔrɔ jumakana o kɔsegitɔ sɔrɔ ko an b'an ya karamɔgɔ fo min ye Dawu Bamba ye ko n bɛ n kɔrɔkɛ fo min ye Banse ye ko a ye danse ko Ala a ye kuma min fɔ la ko Ala mɛn tolo don an kun ko an b'an ya karamɔgɔkɛ fo min ye Yusufu Kamara ye ko a bɛ baara min la an musow ye ko Ala baraji d'a ma an min fana bɛ a kɔ an bɛ kalan kɛ kɔ dɔɔni dɔɔni ko Ala bɛ Ala mɛn tolo d'an bɛɛ lajɛlen ma ko Ala silamɛya sabati Ala silamɛya kɔrɔta Ala an k'a kɔrɔtabaga dɔ kunna Ala kana an k'a kuma lamɛnba ye Ala an k'a baarakɛbaga dɔ ye baara dɔ kɛ nin kɛnɛ nin kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo la sijan ani kɛnɛ Ala ka diinɛ na o bɛɛ lajɛlen ma o la kɛnɛ labɛn na cogo min na mɔgɔ kelen tɛ se ka labɛn jama le farala ɲɔgɔn kan an ye ɲɔgɔn bolo dɛmɛ ka nin kɛnɛ labɛn an b'a ɲini Ala fɛ ni ɲɔgɔn caman b'a la bolo Ala ka bila an si kɔnɔ kɛnɛya ani lafiya la o kɔfɛ don an bɛ foli ɲɛsin ka se dugumɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ ko ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma silamɛw ye bonya camanba kɛ wallahi mɔgɔ ye bonya kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka bonya yela an tɛ se ka tɔgɔ fɔ n'an ko an bɛ tɔgɔ fɔ an bɛna ɲina dɔ kɔ nka an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲa kelen a kɛla Ala ɲɛna an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen sara kɛ arijina ye mawludu ɲɔgɔn caman b'a la bolo Ala ka bila an si kɔnɔ kɛnɛya ani lafiya la an bɛ organisation fo ka sécurité fo ka organisatrice fo kosɛbɛ ko bɛɛ ni cɛsiri Ala k'an bɛɛ lajɛlen sutura o kɔfɛ an tɛ ɲina an ka ɲɛjɔyɔrɔ kɔ n'o ye an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madan Hayidara ye an b'a fo Mali la ale le kɛla maa ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an k'a ma kɔmɔgɔ ɲuman ye fana an ye bɛ baara min na ale le kɛla a tutigɛbaga ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an yɛrɛ k'a kɔrɔsiɲɛbaga ɲuman ye o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Ustazul Fadil ale ye bilasirali belebele kɛ fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikan ninnu na an ka jɛ an ka ɲɛmadɔw fɛ mais mawludu ye mun ye Alakira sallallahu alaihi wasallam a cila mun kama kira jogo tun ye mun ye mun tun ka di kira ye mun man di kira ye o ɲɛɲini k'o dɔn k'o dabila o de ye mawludu ye Alakira Alahu Taala y'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir Alahu Taala ko ladegeli ɲuman kɛla aw ye a ka kira la a kan ka kira le ladege maa de kan ka kira fana ladege ko maa min dalen don Ala la a dalen don alikiyama don na i kan ka Ala la i kira ladege o la kira ladegeli ye juma ye k'a ladege a ka seli la wa k'a ladege a ka dumuni na wa k'a ladege tagama na wa k'a ladege fini don cogo la wa k'a ladege filɛli la wa ayi kira bɛ ladege de a cogo de la o de sahabaw pour que u ka Alakira dɔn ka kira jogo ladege sahabaw nana an ba Aisha de ɲininka u ko an ba Aisha ma ko kira jogo tun ye mun ye an ba Aisha ko sahabaw ma ko kira jogo tun y'ale kuranɛ de kira jogo tun y'ale kuranɛ de o la n'i bɛ fɛ ka kira jogo dɔn dɔrɔn walama ka kira dɔn kuranɛ kalan n'i ye kuranɛ kalan dɔrɔn i bɛ kira dɔn Ala ko ka fɛn o fɛn to yen kira y'a bɛɛ to yen Ala ko ka fɛn o fɛn kɛ kira y'a bɛɛ kɛ o la ko n'a bɛ fɛ ka kira jogo dɔn dɔrɔn k'a y'ale kuranɛ kalan ko kira jogo tun y'ale kuranɛ ye ni kira jogo tun y'ale kuranɛ ye o la anw mun ye kira mɔdenw ye
n'an ko an bɛ mawuludu kɛ ko mawuludu de ye tiɲɛ ye ko an ka mawuludu kɛ k'o de ye ala barikada ye ko sabu ko kira cila an ma anw kan ka o kira de ladege ni kuranɛ ye an kan k'o kira ladege ni kuranɛ de ye o la alakira sallallahu alaihi wasallam k'a jogow dɔn k'a jogow labato k'a ladege n'o kɛla dɔrɔn an ka mawuludu bɛ nafa sɔrɔ mɛ e b'a la ka mawuludu kɛ i kɛlen bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ mawuludu mana se dɔrɔn i bɛ nisɔndiya mawuludu mana se i bɛ si ɲɛna mawuludu mana se i bɛ taa sigi wajulikɛyɔrɔ la e t'a dan ye dɔrɔn e ko karamɔgɔcɛ bɛ se kuma na dɛ karamɔgɔcɛ bɛ se wajuli la dɛ e t'a dan ye o de ye mɛ karamɔgɔcɛ ye mun fɔ ko k'a kɛ o ma ɲɛɲini karamɔgɔcɛ ye mun fɔ ko ala ko k'a dabila i ma wuli ni foyi ye mɛ ni san o san ni e ka baara kɛlɛ o ye mawuludu nafa bɛ yɔrɔ jumɛn o kɔrɔ de nafa ma sɔrɔ e ka mawuludu kɛli la pour que nafa ka sɔrɔ e ka mawuludu kɛli la e ka se k'i disi gosi ni mawuludu ye k'a fɔ mawuludu ye tiɲɛ ye o k'a sɔrɔ mawuludu ye e jogo ɲɛ k'e bɔ ko dɔ la k'e bila ɲuman sira dɔ kan e de bɛ se k'i disi gosi mɛ e ko ko mawuludu jogo tɛ e la n'e ko mawuludu e b'a la ka hasidiya kɛ e ko mawuludu i tɛ maa ka hɛrɛ fɛ mun bɛ se ka ɲɛ cogo di est-ce que i b'a faamu o la alakira sallallahu alaihi wasallam a y'an bila minnu na o de an ka kɛ ala fanga sira ala ɲɛ mɛ bi walanda min b'an bolo walanda jan tɛ sabu mɔgɔw sigi tuma min na nin ma fili kabi sɔgɔma mɔgɔw b'u sen kan kuranna kalanna yan dalilu kalanna fo ka na se nin wulada nin ma kalandenw ye waladaw di an karamɔgɔ fana tilala ka na dakuɲɛ 2 fana di ne hakili la o kan ka labɔli kɛ an ka tila ka sigi o ye bonya de ye sinon an karamɔgɔ ye min fɔ n'o ye Usain Bɔnba ye a banna dɔwɛrɛ t'o kɔfɛ mɛ o k'a fɔ an ka sigi ka dakuɲɛ 2 fɔ o ye bonya dɔrɔn de ye mɛ an bɛ fɛ ka kuma kira ka hadisa kelen dɔrɔn de kan k'an wasa o la alakira sallallahu alaihi wasallam don dɔ la nin hadisa nin a bɛ sunanu abi dawuda kɔnɔ a bɛ tirimizi fana kɔnɔ est-ce que i b'a fɔ don dɔ la alakira sallallahu alaihi wasallam a ko a ka sahabaw ma a ko ne muhamadu bɛna fɛn dɔ fɔ aw ye bi fɛn min jɔyɔrɔ a ka bon ka tɛmɛ seli jɔyɔrɔ kan a jɔyɔrɔ ka bon ni sin jɔyɔrɔ ye a jɔyɔrɔ ka bon ni saraka jɔyɔrɔ ye a jɔyɔrɔ ka bon ni a ka alabato bɛɛ ye a ye sahabaw kabakoya kosɛbɛ kira de ye seli jɔyɔrɔ fɔ a ko n'an selila seli bɛ kɛ sababu ye k'an jogo ɲɛ k'an bɔ tiɲɛni na k'an bila ɲuman na ka tila ka sun fana jɔyɔrɔ fɔ a ko n'an sunna sun nin bɛ kɛ sababu ye ka ala ɲɛ siranya sabati an dusukun na ala tana ye min ye an b'olu to yen ko n'an ye saraka bɔ saraka b'an jurumu yafa a bɛ tila tuguni ka don an ni balawu kow cɛ a bɛ tila ka ala ka dimi a bɛ tila k'o fa kira de ye nin bɛɛ bonya fɔ an ye mɛ kira ka tila ka segin k'a fɔ bi a ko fɛn bɛ yen n'o fɔ aw ye a jɔyɔrɔ ka bon n'a ka seli a jɔyɔrɔ ka bon n'a ka sun ye a jɔyɔrɔ ka bon n'a ka saraka ye y'a dɔn o ye koba ye sahabaw ko kira ma o fɔ an ye kira k'u ma a ko fɛn min ka bon ni nin bɛɛ ye k'a b'u dɔn wa sahabaw ko a ko n'aw m'o dɔn ko isilamu zati bɛɛ ye ko aw ka bɛn aw yɛrɛ dama ka bɛn ko a ka bon ni nin bɛɛ ye aw ka bɛn a ka bɛn a ka bon ni nin bɛɛ ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ aw cɛla bɛnbaliya a k'o ka jugu ka tɛmɛ hali lamɔ kan aw ka bɛnbaliya a ka jugu hali ka tɛmɛ lamɔ kan a ko a bɛ
lamu min don k'ale m'a fɔ k'a bɛ kunkolo li dɛ ko nka lamu min don limaniya min b'a dusukun na k'a b'o di k'o bɔ yen pewu bɛnbaliya bɛ limaniya tiɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ a b'a ka dunuya hɛrɛ bɛɛ datugu est-ce que i b'a fɔ o la ni bɛnbaliya walama bɛn ko o de jɔyɔrɔ ka bon ni seli ye a jɔyɔrɔ ka bon ni su ye a jɔyɔrɔ ka bon ni saraka ye silamɛw an kan k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo an kan k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo surtout an fɛ Côte d'Ivoire yan nin wagati in na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an mako bɛ bɛn de la sabu jamana kɔnɔ bi campagne daminɛna n'o ye vote législatif aw ko mun voilà législatif n'o ye député u ka vote ye o campagne daminɛna ni ma fili aw yɛrɛ fɛ Timokoro yan o dɔw nana yan bi ka na campagne daminɛ o la an kana to yen politiciens ale ni jɔyɔrɔ ɲininaw o ka kɛ sababu ye ka bɛnbaliya don anw silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛnbaliya don teriw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛnbaliya don balimaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛnbaliya don furuw ni ɲɔgɔn cɛ an kana jɛ n'u ye fiyewu an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ jaba mana caya cogo cogo hakilinaw tɛ kɛ kelen ye mais hakilinaw ma kɛ kelen ye u t'a yira k'a fɔ k'a ye ban ɲɔgɔn na u t'a yira k'a fɔ k'a ye bere ta ɲɔgɔn kama u t'a yira k'a fɔ k'a ye ɲɔgɔn buruja u t'a yira k'a fɔ k'a ye ɲɔgɔn dɛni ka ɲɔgɔn danbe tiɲɛ an k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo sabu ni wagati ninnu bɛ tɛmɛ mais n'a wagatiw tɛmɛna an ye min kɛ nin kɔnɔna na nin wagati nin kɔnɔ a wagati tɛmɛlen mun kɛra ɲinɛ tɛ k'a kɔ fiyewu ɲinɛ tɛ k'a kɔ dɛ surtout an ka jamana nin mako bɛ la paix de la waatiw tɛmɛna jamana nin kɔnɔ a ma nɔgɔya dɛ hali bi a kɔlɔlɔ kɛlen filɛ de ye hali bi yɔrɔ dɔw la a ma bɔ fɔlɔ an kana to yen fiyewu a ɲɔgɔnna ka segin an ka jamana kɔnɔ an k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo silama a dɔn i balima ye silama ɲɔgɔn de ye adamadenya yɛrɛ kɔnɔ bɛn ye koba de ye jango silamɛya sira kan jango silamɛya sira kan alakira sallallahu alaihi wasallam a ye nin de ɲini an fɛ ka gɛlɛya a ko silamaw a ye bɛn i ma ye Alahu Taala bɛ kuma an fɛ sura dɔ kɔnɔ suratu nisa ye aya 100 ani aya 14 Alahu Taala ko la khayra fi kaseerin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas Ala ko an ka ɲɔgɔn ye ninnu caman bɛ yen an ka réunion an ka campagne ko a caman bɛ yen ko hɛrɛ t'a la dɛ ko a caman bɛ yen hɛrɛ t'a la ni kɛra politicien ye ka ban walama i kɛra parti tigi dɔ ye ka ban walama n bɛ karisa de fɛ a ko an ka ɲɔgɔn ye nin caman bɛ yen ko hɛrɛ t'a la dɛ sabu an bɛ ɲɔgɔn buruja ka ɲɔgɔn nɛni ka ɲɔgɔn danbew tiɲɛ a ko fo n'a y'a sɔrɔ mun da kɛla de ka ɲɔgɔn bila ɲuman sira kan ale ni ka ɲɔgɔn bila saraka bɔ sira kan ale ni ka ɲɔgɔn bila a cɛla bɛn dilanni kan a ko fo n'a kɛra o ye dɛ sinon hɛrɛ tɛ yen o la silamɛw an ye bɛn al-ittihadu quwwa bɛn kelenya fanga don ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ fanga tɛ yen ni kelenya tɛ yɔrɔ o yɔrɔ fanga tɛ yen ni bɛn tɛ du kɔnɔ bilahi hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ maa ba kelen du kɔnɔ ye fanga tɛ aw la mais n'aw danna maa fila ma n'aw fila bɛnlen don ala bɛ dugumɔgɔw bila u ka sira aw ɲɛ ala bɛ dunuya yɛrɛ bila a ka sira aw ɲɛ a ka bɛn kama o de alakira sallallahu alaihi wasallam tuma min n'a bɔra Maka ka taa Madina kira ye fɛn fɔlɔ min kɛ Madina o de ye ka Madinakaw ani muhajiruna minnu bɔra Maka ka yɛlɛma Madina kira nɔfɛ kira ye o ni Madinakaw de tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo
ka badenya don ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni keleya sabati o ni ɲɔgɔn cɛ sabu n'u tɛ fanga tɛ se ka sɔrɔ ka fɔ karisa ye dunan ye o tɛ karisa ye dugulen ye o tɛ aw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn minɛ karisa i badima ye nin ye karisa i badima ye nin ye a y'a tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo kira ye bɛn de don o dama ni ɲɔgɔn cɛ o bɛn de ye fanga di sahabaw ma Madina sinon kira ka sahabaw kira bɛ taa Madina o don min na sahabaw man ca o mais u ka se ka fanga sɔrɔ ka kafiru kɛlɛ silamɛya ka se ka batigɛ ka anw sɔrɔ yan bɛn don ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali n'a cayala bilahi a tɛ fanga sɔrɔ o exemple ye juma dɔ ye Uhudu kɛlɛ don sahabaw tun bɛ taa maa 1000 ani dɔɔnin na o caya olu yɛrɛ ɲagala o ka caya fɛ ko bi kɛlɛ la kɔni ko an bɛ gagner mais u selen kɛlɛkɛyɔrɔ la kira kɛlɛ ka kɛlɛ labɛn u ye ka ban o ye kɛlɛ daminɛ kɛlɛ kun fɔlɔ la o gagner parce que bɛn ni keleya tun bɛ yen dusukun tun bɛ kelen o gagner kira ye maa 50 minnu bila kuru sanfɛ k'o ka to yen o kana jigin fiyewu que ça soit silamɛw gagner walama ni silamɛw ma gagner k'o ka to kuru sanfɛ o kana jigin mais olu tola kuru sanfɛ sahabaw bɛ kɛlɛ la duguma kɛlɛ kun fɔlɔ la sahabaw gagner kafiruw b'olu la minnu bɛ duguma olu commencera ka kɛlɛminɛnw fara ɲɔgɔn kan sanfɛmɔgɔw y'o ye sanfɛmɔgɔw ko k'an bɛ jigin ka taa faraw kan ka kɛlɛminɛnw fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ sanfɛ n'o y'u ka ɲɛmɔgɔ ye ale ko non ko kira ko k'an kana jigin ko an ka to yan n'anw tola yan anw de bɛ fanga di dugumamɔgɔw ma o ko ayi kabi olu yɛrɛ dama bilala ɲɔgɔn na ka ban ka ɲɛmɔgɔ labato u jigila duguma kafiru ye se sɔrɔ o de Alahu Taala ko an ma fala tanaza'u fatafshalu fataza'aba rihukum a ko silamɛw an kana ɲɔgɔn sɔsɔ an kana ɲɔgɔn gɛlɛ n'o kɛla kanu min b'a ni ɲɔgɔn cɛ keleya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛ ban n'o de banna ka ban hinɛ tɛ yen bilen hinɛ tɛ yen mais ni bɛn sabatila hinɛ bɛ na n'i y'a mɛn ko karisa dɛsɛla n bɛ taa fo bɛn de bɛ yen ni bɛn nana i bɛ taa fo i bɛ tila k'a dɛmɛ bɛn ye koba de ye dɛ mais bɛnbaliya kama Uhudu kɛlɛ tiɲɛna sahabaw bolo mais Baduru kɛlɛ don sahabaw man ca kira ni sahaba minnu bɔra yan'u ka se kɛlɛkɛyɔrɔ la kitabutigi bɛ min f'i ye maa 300 ni maa 13 o de bɛnna Baduru kɛlɛdenw ma maa 300 ni maa 13 o y'a sɔrɔ o don kafiru bɛ taa maa 1000 na mais bɛn ni keleya min dun bɛ sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ nin don bilahi Alahu Taala ye se d'u ma u sela ka kafiru kɛlɛ fo ka fanga sɔrɔ mun de nana n'a ye bɛn ni bɛn bɛ yɔrɔ min na Ala ka hɛrɛ bɛ yen ni bɛn bɛ yɔrɔ min na Alahu Taala ka hinɛ bɛ yen ni bɛn bɛ yɔrɔ min na Ala ka dɛmɛ bɛ yen ni bɛn bɛ yɔrɔ min na Ala ka sutura bɛ yen mais ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni si tɛ n'i y'a mɛn seli kɔnɔ k'an ka seli isawu sufufa wa tadilu a ye sɔfaw tile a y'a segumadenw gɛn ɲɔgɔn na foyi si tɛ n ko a bɛ itihadu dɔ de yira o kɔrɔ de an y'an dusukun kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn minɛ mais n'u tɛ misiri kɔnɔ ka ban seli tɛ minɛ o de kira ko bɛn de ka bon ni seli ye e ni mɔgɔ bɛ misiri la ɲɔgɔn fɛ bɛn t'i n'a cɛ e ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko a bɛ seli a ko a bɛ ala ko kɛ bɛn t'i mais Alahu Taala bɛ o sɔn ko alabato minɛ cogo di wa alabato tɛ se ka minɛ o alabato tɛ se ka minɛ an bɛ seli misiri kɔnɔ fo k'an ban ni bɛn tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka seli bɛɛ bɛ k'an bolo fu de ye. O tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an ye kuma galamanin tɛngu an balakaw la olu minnu kun cɛsirilen don jama bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na dumuniko ta fanfɛla la fɛn min sɔrɔla olu ka nisɔndiyakanw na an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslim. Ambi ala barika da kuma jante ambulo foti ambulo fo ala barika da parce que anyi baranda mine ni asanta ani nande ni ala yo jama boya ka senina donc we ala barika da de ala min ka kan barika da aka nema ko la ba ni ko da mine ni ala ye ginta di mo ala kan ala barika da de ala ye ni nyata min da mo ka ala barika da no de donc ka sigi bel jele fo ka min lamini na anga yara sigi da la no ye tumkoro kalifuru ye ka se tumkoro yere village mo ka se dafa dugu bel jele mo donc a be nyo dra jama kene kaya donc am bel jele fo donc ka ala nu ka ala barika da ko fe donc ka bel jele fo no ye amba yini ala fe fana a to nyeta be ala de bola ko no yanye nyeta be ala de bola ala ko no yanye a shijane kenan lafiya ala ko dama gasaka barka man na fama ala ka dama mo bari sigero la kana mi mun na ta soro ko no ko sakita soro ka ben man se sigero la hera la ala ko kaye ka shirifla tv ra ka jama wara ka temen be ka ala ko kaye ka korta de shirifu chera mo ala ko kaye korta dira ka ba amma yini ala fe shijane kenan lafiya ko de ana mo ala ko kaye anaka demaya ka angu no fetu ba nyuma ye ala ko no yanye ala ko kaka ala rabu ya kama kira bu ya kama dole harama kama sallallahu ala muhammad ambe mauludi keneleka karamo ka mauludi keneleka depuis dugbala bi amso so chama babe ya waka ka demeke ka gbake depuis dugbalela o ka shia abe to ko tese ka fo ma chama babe ya yere nya bala chama bale sigini be ni karfu muso fangelen bebe ya do ko foli kambo beye karamoke ta bolima ko ka bela deni fo ko ka muso bela deni fo ko ka karamoke fona fo abe mi kala muso ye karamoke do ya ni sisanche akademi shema do muso ma mi islama ya kote fanfero ni ka bibi na shema ba wala lambe sila la ante sikante dute o shema be karamoke rese wabuye adole nka akademi mi ke ko ala kana si bonoro ko la ala be ala ke sininge sigela kana ke dunye ngini ko ye ko ma yan karamo fona fo me Serif Usman Haidaraye kamo fana fo o be asabu nyumale akumbola le rele fe kasoro ka sanu fe kama bela deni fo wala siyani kenada dembayama ala siyani kenada nu fada wala laban kuma dambe mala la hinaya laba bela deni na ala karamo ke me anjigila ala bi ala mbe ya bato mina la bulo ala kana ansi bonaro ko ka muso bela deni fo dominikala ko a chenu be fo ko a chenu be fo ka gbagala nu be fo be ka baraka depuis dugbala ni ti se ka mo kelen to ko fo parce que jama kasha ko ka bela deni fo ko ka be ko la be barajala ko la kana ka dunya ngini yala ka chema ngini Ambaden Sherifla TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔ o ye aw de ta aw minnu sɔgɔlen don Sherifla TV la wagati bɛɛ lajɛlen na ni tun y'an ye Côte d'Ivoire dugu la dugu min bɛ wele ko Koromokoro Jamiyatu Ansarduni tɔnden minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan yen ani ka fara yen n'a lamini bɛɛ lajɛlen kan Jamiyatu Ansarduni tɔnden minnu bɛ yen ani ka fara yenkaw ni a lamini bɛɛ lajɛlen kan u farala ɲɔgɔn kan ka wajuli kɛnɛ min sigi ka saga ni kira ka bangendi nisɔndiyali yirali ni tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ duwawu minnu donna Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kumakan sanuman minnu fɔra Ala k'an kɛ jɔn kunnandi ye ka kumakan ninnu waleya baara ninnu tɛ taa musakaw kɔ a musakaw bɔra yɔrɔ minnu na Ala k'a ɲɔgɔnna caman bila a nɔ la san caman mawulidu o bɛ Ala bolo Ala k'o yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na Ala kun y'aw garisɛgɛ don min na o de ye nin an b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yira na salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakɛtu shukran lakum صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي نور الله محمد حبيب الله محمد تقي الله محمد